Kɛra ye dɛ, i yɛrɛ ɲini dɛ. Kɔnɔnajɛya kɛra ye diɲɛ kɔnɔ, y'a mɛn dɛ, i yɛrɛ ɲini dɛ. Ala ta bɛ yɔrɔ min, ciden ta bɛ yɔrɔ min, ala fahamu salafu salih, o ɲɛ ɲini i ka ɲɛnamaya kan, i ka sa o kan, i ka kunun o kan dɛ. Ni ni fɛn wɛrɛ sera Ala ma kiyama kɛnɛ kan min tɛ ciden ka taasira ye, a Ala y'a f'u ye dɛ, i bɛ bolo fila k'i ye. I y'a dɔn, diɲɛ kɔnɔ, ni hadamaden diminana, bolonkɔni kelen de bɛ ki, mais tellement que lagara ka nimisa n'a ka dimi ka bon, i b'i bolo fila bɛɛ de ki. Aya wɛrɛ kɔnɔ, Ala ko: wa qalu rabbana inna atana sadatana wa kubara'ana fa dalluna sabila rabbana atihim da'afayni min al'azab wa li'anhum lanan kabira. Aya wɛrɛ kɔnɔ, ni mɔgɔ min ma tugu ciden ka sunna kɔ, e tugura karamɔgɔ dɔw de kɔ, a tɛ Ala ta ka tɛ sunna kan, e tuguna tariqa wɛrɛ de ko min tɛ ciden ka sunna ye, Ala ye aya wɛrɛ fɔ suratul Ahzab kɔnɔ. A ko: wa qalu rabbana, min ni ciden ka sunna mana kiyama kɛnɛ kan, Ala ko o tugu b'a fɔ: an tigi Ala, inna atana sadatana wa kubarana, Ala, an ka karamɔgɔw, an ka seeguw, an ka maabaw, anw tugura olu de kɔ, fa dalluna sabila, u y'an fili ka bɔ Ala ka sira kan. Wallahi, karamɔgɔ jugu batokɛla, bidiya karamɔgɔ batokɛla, i ka kumakanw de filɛ nin ye kiyama kɛnɛ kan. Ni Ala yɛrɛ b'a fɔ, a ɲɛnabɔra depuis diɲɛ kɔnɔ yan. O karamɔgɔ de b'a dogo i la. Ni ni ciden ka sunna ma se kiyama kɛnɛ kan, mɔgɔ o mɔgɔ ni ciden ka taabolo ma se kiyama kɛnɛ kan, u b'a fɔ de: an tigi Ala, an y'an ka seeku de bato, anw y'an ka maabaw, an tugura olu de kɔ, u y'an fili ka bɔ e Ala ka sira kan. An tigi Ala, lajaba dubule k'a d'u ma ya bi. E yɛrɛ de b'i ka karamɔgɔ danga ye. I ka seeku n'i ka karamɔgɔ, i tun bɛ kulunkula kɔrɔ yan ka daji ta dɛ. N'a ye sogo min kolo du ka bɔ, sogo du ka bɔ kolo min na, n'a y'a fili, n'i b'a ta k'a du dɛ, e yɛrɛ de b'a danga kiyama kɛnɛ kan. I b'a fɔ: n tigi Ala, jangakata dubule bi ya, i k'a d'a ma, wal anhum lanan kabira. Bi i k'u danga k'u mabɔ e Ala ka nɛɛma ma, mabɔli min ka ja kosɛbɛ, mabɔli min ka bɔ a ɲɛnabɔli filɛ dɛ. Bɛɛ ka ta, bɛɛ k'i ta fɔ, bɛɛ k'i ta kɛ, Ala na ɲɛnabɔ lagara. A ɲɛnabɔli filɛ dɛ. Ni ni ciden kɔni taama se kiyama kɛnɛ kan, nin de bɛ yen, nin de bɛ yen. E yɛrɛ de b'i ka karamɔgɔ danga. E yɛrɛ de b'a fɔ Ala ka janga ka taa dugulɛ k'a di i ka karamɔgɔ ma. E yɛrɛ de b'a fɔ Ala k'i ka karamɔgɔ danga, dangali min ka bon kosɛbɛ. Qala sallallahu alaihi wasallam: kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Qila: man ya aba ya Rasulallah? Qala: man atani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Ciden fana ko hadisa sahalen.